k'an b'an taara kalafiliyɔrɔ la Mali jamana kɔnɔ k'an ka suganditaw sugandi nka k'a ka kɛ maa la ladiri ye e dun ko maa kɛ man di ka maa ka ladiriya dɔn n'aw ma jɛ ko ma o kuma na a ma nɔgɔn dɛ maa tɛ maa dɔn n'a ma jɛ ko ma gɛlɛya b'a la dɛ maa ka tigɛ maa la ko ni kelen walahi i ka da maa la ko ni kelen siga t'a la ni de ye maaya ye o kuma maaya o kuma na nama sira nama ko ni maaya kun dana tile kelen ma k'ale kun bi don a la siga t'o la nka bada k'a kun dala jɛna k'a kɔnɔ ko ka ca namakɔrɔ siranna ko olu sera ka teli taba daga min a bɛ siran kun bɔ Bro Sanogo an b'i fo ka Renouveau Télé filɛba ani a radio bɛɛ lajɛlen n'o y'a Franka radio ye ka maliden bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ ka Ala fo k'a tanu ka barika da dari masa min ye bi yira anw n'an lajɛbaw n'an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn bi hakili la bi araba ye san kalo 10 n'a bi octobre kalo kofɔ o tile 13 san 2021 bi araba dunya Karamɔgɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan daba ale ka sebaya kɔnɔna na o kama o kuma na min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew olu kɔnɔ kunkanko kibara o walasa k'o yɛlɛma bamanankan na o y'anw sigi kun ye n'a ma ɲɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ ɲɔgɔn ɲininka yala denbayaw kibaraw bɛ cogo di ka bɔ bangɔni na ka se yan ba Ami ni sigiɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen denmisɛnw bɛ yen alhamdulilayi denmisɛnw bɛ baasi foyi tɛ denbaya la tabarikala an bɛ Ala tanu ka barika da o ye belebele a ka lajarabi dɔ kɔni sera an ma sigida la sa an denmusonin dɔ miniji dɔgɔyara o ye lajarabiw ye latigɛ yɛrɛ sigin b'o o kan n'o y'i bɔ a la alhamdulilayi rabil alamina an bɛ jabaru masa tanu ka barika da ni ka wale ɲuman dɔn sanga ani waati janyo masa kɛnɛ bɛɛ ka sanga bɛɛ la a ka kɛta bɛɛ la sabu masa jalakibali don jabaru wahidu n'an y'ale tanu bɛɛ sɔn masa mana tanu so fila masa ko don anw bɛ rasulu barikada ni ka wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a yala ka jida kan k'a masaw barikada ni k'u wale ɲuman dɔn sara t'an bolo ka d'u ma an se k'u sara yɛrɛ k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye o kadara kɔnɔ an bɛ duwawu da olu ta ka sa hali bi Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ Ala ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bi tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ ye kanubaa jama ka fɔ k'u barikada i ko i y'a fɔ cogo min farango ɲɔgɔn foli an b'o fara i ta in kan ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ko bɛɛ ni ɲankuma filɛbaa jama lamɛnbaa jama a bɛɛ ko groupe Renouveau k'u ni cɛw ka kanuya la Ala kan'u nimisa ayiwa u ka bisimila bilakunkɛ fana t'i magwan ye ni anw nalen don an bilakun na o ye olu kunnafoni ye bɔ kunnasiri kɔnɔ anw fana b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw de la n'o kɛra sa o laseli ɲuman Ala k'o nɔgɔya anw ye a ma bɛn ni n'a cɛrini suya kɔlɛtigiw Ala k'o nɔgɔya olu ye tuloɲɛ ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman Ala k'o nɔgɔya an kanubaw ye k'u bɛɛ ni ɲankuma u ka bisimila u ka fo Karamɔgɔ i k'a dɔn min ye baara in ye fara ɲɔgɔn kan baaraba don Seydina Umar Keita ale bɛ réalisation na nin waati na Makanezi Makan Jakite o kumana ale fana a yɛrɛ bɛ sɔnna na i ko lala a sira wiridi la maa b'a dɔn a sanama bɛ wurudi dɛ a sanama bɛ wurudi basɛ Dramani Kone a bɛ jalamugu meleke a bɛ kɔnɔbaw kɔlɔsi kɔkɔlenba ninnu don a kan na dɔnni an tɛna wele ko usazima Dramani Kone ale bɛ i k'a dɔn k'a fɔ difila ni kuma in na o kumana ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ka yira k'a fɔ nin y'an sigilen Karamɔgɔ an y'a fɔ cogo min na radio caman bɛ fara anw kan ne ka baara in kɛ an b'a daminɛ kabi Kerewanikaw fɛ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn Kolokani na ka taa Buguni ani Jura fo ka se k'a dɔn Kajolo ani Kɛɲɛba ni Faranga radio bɛɛ lajɛlen ani Fana ni Marakakungo ninnu bɛɛ wulikajɔ kun ti dɔwɛrɛ ye walasa anw ka jamana min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛla ni mɔnikɛla bagan marala ni forobaca kɛba bɛɛ bɛ se ka kibaruya sɔrɔ kuma kelen na ne ka se ka kunnafoni k'o bɔ u kan kuma min bɛ tali kɛ Segukaw fana o b'an lamɛn radio ɲɛnɛnin kan Sikaw fɛ yen nɔ radio yɛrɛ ko min ye Bɛnkɛ Janginɛ Jara a n'a ka cɛdenw a tunna sa dɛ Ginta Kajatu ko anw ɲɛ don bɛ Janginɛ la dɛ n ko anw ɲɛ ma don Janginɛ la n k'an bɛnkɛ don ayi mais j'ai porté plainte contre Youssou outrage à Bɛnkɛ hɔnkɛ ko i ka b'a fɔ i y'a fɔ la ko ne bɛnkɛ ye ko mɔri a b'a fɔ cogo di yɛrɛ Youssou y'a fɔ ne k'ale kɔni den don a kɔni y'o fɔ ne fana mais a mana kɛ cogo cogo hali n'ale den don ne kɔni y'a wele n y'a wele bɔgɔ jɛnnen na outrage outrage sur mon bɛnkɛ ou bien outrage de bɛnkɛ outrage à mon bɛnkɛ kiri bɛ ko la Youssou t'a fɛ i dun b'a fɔ a ye dɛ e dun k'i ka plainte retiré an tɛ plainte retiré dɛ a bɛ bɛnkɛ kɛ loko la ka maa ye cogo di k'a sɔrɔ ne dun bɛnkɛ
o tuma na ni sanga ina y'a fɔ cogo min radio bɛjɛ fana marikala ka dɔ Sidi Sangare ani Dado Si olu fana bɛ u fana b'a cari u ka sigiyɔrɔ la min ye ka dɔ k'a fɔ Gɛɲɛka ye an ka foli b'u ye Fana min MC a fana bɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ninnu ka fara i ka dɔ radio bɛ yen n'o de b'a ta k'a cari i ka sigiyɔrɔ la janjo bɛɛ ka foli de bɛ yan nin bɛɛ kun ye i ka dɔ k'a fɔ kunnafoni o ka cari siga t'a la o ma an tɛ a sira minɛ kɔrɔmɔrɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ Dado ye a kumanen don a ko munna a ti fɔ ko min ye anw ka yɛrɛmarakafo 6nan n'a bɛ Bamakɔ kominiba 6nan ko fɔ n'o y'a mairie kɔnɔna ye kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn gafe min n'o kan ka di mɔgɔw ma fu falaki ko n'i ma dalasi 3 bɔ o tɛ don i tɛgɛ une attestation de propriété à 15 000 francs à la mairie de la commune 6 k'a sɔrɔ falaki don a k'a ka kan ka di falaki ka taa dɔrɔn c'est-à-dire ka dalu di dɔrɔn k'a fɔ n ka so in ta ye walasa ka compteur walima i ka chômage pour compteur ka jigi i ka so kɔnɔ baw i bɛ yɛrɛmarakafo min kɔnɔ olu ka k'a seere dɛ o dɔrɔn o gafeni dɛ o de ye 3,000 ye Bamakɔ mairie commune 6 kɔnɔna na ni maa ma taa seereya yɛrɛ k'i ta la n'o ma kɛ o tɛ kungo fana dɔ ya kungo tɛ dɛ a tɛ i bɛ tɛ topo tapa la o a sarali kungo a sarabaliya kungo o fila tɛ ɲa n'i ma kɛ chômage pour ni EDF walima u ka se ka courant fana don ça fait partie des pièces mais mairie ka kan ka min di maa ma falaki la dɛ o de y'a fɔ n bala dalasi 3,000 o si tɛ baasi ye Dado ko 3,000 i b'o de sara jagoya la mais 600 de sɛbɛnlen don reçu la Allahu akbar o kuma an tɛ plainte don fana kama o bɛ kɛ cogo di sa outrage au malien commune 6nan kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn ko commune 6nan kɔnɔ ko dɔw bɛ a ka bɔ maa hakili ma a bɛ maa dabali ban a bɛ i kamana na min y'anw ka jamanadenw ye kumana ko kumana a bɛ fɔ k'i ka taa gafe dɔw ɲini walasa ka seereyaw di k'a dɔn cakɛdɔw baara dɔw ka kɛ ka d'i ma olu bɛ bɛn i ka hakɛ de ma kun ye baarakɛbaw fana i n'a fɔ énergie ani SOMAGEP olu b'a kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ laadiriya ni kɛcogo minnu ye u b'a f'i ye ko ka gafe dɔw ni k'u ɲini ka na kɔrɔmɔrɔ a kun ti dɔwɛrɛ ye lala mankan ko wala kana bɔ a la i ka taa dɔrɔn ka taa i k'a dɔn yɛrɛmarakafo kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko attestation de propriété ka na ni dalu ye k'a fɔ n bɛ du min kɔnɔ o ye n ta ye walima ka na ni k'a dɔn dalu ye k'a fɔ nin fɛn masina min filɛ o kumana a bɛ ne de tɔgɔ la ne de ta don o kumana sariya ka a latigɛ i n'a fɔ yɛrɛmarakafo maa ɲɛmɔgɔw kɔrɔmɔrɔ ko gafe minnu n'olu kan ka di n'olu ka kan ka di kuma dɔ la hali n'a ka kan ka di nafolo la nafolo min n'a dagosi man kan ka bonya kosɛbɛ i k'a dɔn hali n'a ti di dɔrɔmɛ fu kɔni kɔrɔmɔrɔ ko commune 6nan ta de ye dabali ban ye baw i b'i k'a dɔn k'a fɔ 1,000, 2,000, 3 de safara ɲɔgɔn kan ni ka o di Dado ko yɛrɛ ti kabako ye koyi min ye dabali ban ye a bɛɛ lajɛlen la i bi jagoya ka 3,000 sara kɔrɔmɔrɔ n'i y'o 3,000 sara reçu min fana bɛ d'i ma dalasi 600 de sɛbɛnnen bɛ o la ko yala anw ka jamana in i k'a dɔn k'aw bɛna kɛ kuma jumɛn ye ne ka bɔ i k'a dɔn yurugu la ko yala 2,000 ani 400 kɔrɔmɔrɔ k'o bi taa min Dado ko k'an ka ɲininkali kɛ dɛ o kuma ko nin wale min kɔni filɛ nin ye ko nin ye wale ye min bɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛna wa yɛrɛmarakafo maa ɲɛmɔgɔw n'o ye commune 6nan i k'a dɔn a maires ye kɔrɔmɔrɔ commune 6nan maa ɲɛmɔgɔw ko k'a fɔ o tɛ nin kalama k'u b'a kalama ko bɛɛ de kɛn bɛ k'i ɲɛ tugu a la nin kɔni ye kun ni kun ye sa tiɲɛ yɛrɛ la 600 fɛn o taara yɛrɛ sɔrɔ 3,000 i bɛ 3,000 sara wa ko n'i ma gafe in di n'i ma wari in sara e de ta i bɛ jɛ papier in de kɔ bon nin fana ye surfacturation dɔ de ye o nin tɛ dabali ba ya a kan ka fara avion dossier kan surfacturation don en tout cas n'o a kɔni fɔlen filɛ cogo min qualification yɛrɛ bɛ nafolo la ayi ni an bɛ Dado fana kɛ man nɔgɔ ka nin ayi Dado ti kalonda ma la sa la Dado si tɛ kalonda ma la abada ya ayi k'a ti kalonda ma la kana siga min yɛrɛ ye dabali ba ye kana siga ko c'est bien écrit 3,000 francs ko lajɛ où va le reste des 12,000 ayi ne tɛ n bolo don sɛbɛn kɔrɔ i bɛ ne ka 3,000 sɛbɛn de di ne ma n'a ma ɲɛ ko n'o y'o de sara malidenw fana nɔ bɛ ko dɔw la o man gɛlɛn dɛ kɔrɔmɔrɔ reçu kɔni bilama u ka taa san sugu la reçu ye dɔrɔmɛ 100 ka u ka 3,000 papier fana di ma t'u sɔrɔ ci la dɛ ayi sa e yɛrɛ k'a faamu sa ne tɛ se ka 3,000 d'e ma k'e bɛ 600 sɛbɛn di ne ma diɲɛ kɔnɔ a ka bon hakili i yɛrɛ nɔ y'o ye e b'i bolo don o kɔrɔ mun na 7e man jan a b'o kuma sama de fo ka taa 3,000 sɔrɔ yɔrɔ in na e k'i ka 3,000 reçu sɔrɔ n'o tɛ a 600 kuma mun barika ɲini don wa duwawu ɲini don wa ko commune 6nan na nin de bɛ kɛ yen dɛ ni nin de bɛ kɛ yen nin ma ɲi dɛ ni nin kɔni de bɛ kɛ yen nin ma ɲi commune 6nan yɛrɛ da bɛ kuma na sanga ni waati n'a kɛnɛyaso ma fɔ
a dugukolo ko na fɔ ko zerni fana na ko gɛlɛya bɛ yen n'a bɔr'o la ko papier yɛrɛ fana tɛ sɔrɔ la o yɛrɛ tɛ o ma deli ka ban fɔlɔ ala k'a nɔgɔya bisimila nouvelle horizon b'ale ta ɲɛdankura ani y'ale ta sa Mali k'a bɛ i k'a dɔn kɛlɛ fila sira tila ka kɛɲɛ la kɛlɛ fila sira tila ka kɛɲɛ kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na min ye Demba Konte ale de ye nin fasiri nouvelle horizon kɔnɔ bi Demba ka fɔ la a ko Mali an bɛ kɛlɛ fila o sira tila ka kɛɲɛ la i k'a dɔn k'a sabu kɛ mun ye kabi 2012 san anw surula i k'a dɔn gwɛlɛya dɔ kɔnɔ gwɛlɛya min n'o sigiyɔrɔ mara kosɛbɛ ayiwa anw b'o gwɛlɛya fura ɲinina waati min kɛlɛ taara ka n'o sogolo anw dala kɛlɛ min d'an ka kɛlɛ ye o kɛra sababu ye k'anw ka sɔrɔ a n'anw ka folokofalakaw bɛɛ lajɛlen muluku ko o kɛlɛ o daminɛna kabi 2012 san na k'an bɛ yɔrɔ min bi ko i k'a dɔn kɛlɛ kun filanan min kun sinnen don Mali ma o ye kunnafoniko kɛlɛ ye kunnafoni carinko kɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko guerre médiatique o de talen k'anw ka jamana sɛgɛrɛ bi o kumana min ye i k'a dɔn porobagani kɛ kumasow a n'a fasiri sɛbɛnw olu kɛlen don ka kunnafoni cɛjugu dama de labɛnni k'o cari anw juguya la fɛn min ye 2012 san ye nin de kɛra anw ka gwɛlɛya a na anw kɛ i k'a dɔn damakɔnɔjigi bɛɛ lajɛlen daminɛnen ye o kumana gwɛlɛya banbali min ni a sabu a jujɔ bɔra Libi jamana la n'o sogolora ka na fori anw fɛ yan a dun y'a sɔrɔ anw ka belebele a sigara ni n'a bolongɔni sina yɔrɔ min tile bɔra ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn ko kɛlɛcɛ kɛmɛ caman olu kɔni y'u sogo doni u n'u ka maramafɛnw k'olu ye malidenw ye ka Mali sɛgɛrɛ a waati la olu nana Mali la o kumana i b'a ye k'a fɔ o kɛlɛcɛ ninnu jaja i k'a dɔn janfa labɛnnen don ka juguw labɛnni k'u bila ka na anw kan nin kɛlɛcɛ ninnu k'u labɛnni maramafɛnw ye k'a ta u senkɔni f'u kunsigi a bɛɛ de ye maramafɛn ye o y'a sɔrɔ i k'a dɔn dankari la Libi la ka i k'a dɔn janfa kɛ k'olu ka maa ɲɛma k'o nikɛnɛ karaba janfa a fara janfa kɔnɔ Muammar Kadafi fale o kumana i k'a dɔn jiriba binna kɔnɔw bi jɛnsɛn o kadara kɔnɔ ninnu y'u sogolo ni ka anw ka jamana sɛgɛrɛ ka na kɛlɛ dɔ wuli anw dala kɛlɛ min o kɛra kɛlɛ banbali ye anw ka jamana ma min kanu an ma min laɲini jaw masa i b'a ye k'a fɔ ko o kɛlɛcɛw cɛ la a fɛ jɛkulu b'o la o jɛkulu olu i k'a dɔn k'a fɔ olu jabala tun ye Faransi ye olu jatigi ye Faransi ye olu ladonbaa ye Faransi ye olu i k'a dɔn dɛmɛbaa de ye Faransi ye o kulu i k'a dɔn Faransi olu labɛn ni ka n'olu bila anw dala yan olu tɔgɔ ye di ko Mouvement National de Libération de l'Azawad k'u tɔgɔ da ko MNLA o MNLA in dɛ Faransi ka denna mɔnenw don u ka fɛn dilannenw don o kumana ko ani min ye Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad ACUA ko nin bɛɛ ye u bolokɔnɔfɛnw ye olu ka ko labɛnnenw ye ka na n'u o maa masinaw ye ka n'u bila anw dala yan o kumana ko min kɛra sa k'u tilala k'u sogolo diliba k'ulu nana anw dɛmɛ k'u bɛna anw ka kanabila ɲini ko jatigɛ walekɛbaa tigilamaw surula anw kan i k'a dɔn ɲɛfilatigiya ɲɛdafilatigiya min ni Faransi y'o bolo da olu bɛ ka jɛkulujuguw dɛmɛ u tilala k'u ka minɛnw cɛ ka na fara olu kan k'a fɔ k'u bɛ anw ka jamana dɛmɛ o dɛmɛ kɔnɔ sa u n'anw ka wolomasiri tabaw ye kɛlɛ fari da ɲɔgɔn fɛ ka kɛlɛ bɛɛ kɛ fo ka taa se Kidali bankun na ko anw tɛ don ye o kɛra bɛɛ ɲɛna diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'anw ka kɛlɛcɛw ti don yen ko olu ka kɛlɛ danna i k'a dɔn k'a fɔ Gao ma u tɛna don Kidali o kumana janjo masa ko min kɛra i b'a ye k'a fɔ k'u ye anw ka hali maa ɲɛmaw bali Kidali donni n'a waati la 2012 san i k'a dɔn coordination des mouvements de l'Azawad ka sɔrɔ ka kotigiya ta k'a di olu ma Faransi ka dɛmɛbaa juguya kɔnɔna la o n'u ka dɛmɛ fana kɔnɔna la min ye i k'a dɔn nin kɔsa ye dannen na anw ka fangabulo ɲɛmaa de karila k'o gundo basakili ci ka gundo waraka diɲɛmaa ɲɛna wa bɛɛ bɔra a kalama ɲɔgɔn fɛ k'a jira k'a fɔ ko sema min filɛ nin ye ko Faransi de kɛn bɛ k'u minɛ u basigi Mali la yan wa Faransi de y'u dɛmɛbaa jugu ye k'u karamɔgɔ de ye Faransi ye ko dalu bɛ yen dalu b'an bolo a caman a dalu caman bɛ yen u bɛ ka wolomasiri tabaa yɔrɔ dɔw labɛn yen nɔ ko fɛn dɔ de sécurité de Azawad olu n'u ka bandiw b'u bolo la non secrétaire permanent de quoi de l'Azawad de ngana Azawad ko kɛra yan burugu dun yɔrɔ a tun bɛ taa n'a ka baganw ye yɔrɔ min ka taa bin dun yen dɛ o de tɔgɔ yɛlɛmana filɛ k'o kɛ jamana jagoya jamana ko wazi Azawad kabako Abdoulaye Wade taara Azawad na to yen ayi kuma t'a la Wade o kumana janjo masa o kumana ko nin ko o damantankulu de taara k'anw ka jamana sɛgɛrɛ kosɛbɛ fɛn min ye jɛɲɔgɔn juguya ye ani dɛmɛbaa juguya ni jɛkulu in na ka tila k'olu basigi anw fɛ yan i k'a dɔn k'a fɔ olu fana kɛ bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ kɛlɛ tɛ kɛlɛntanya fana tɛ ni guerre ni paix basigi tɛ kɛlɛ tɛ k'anw ka jamana minɛ o kɔnɔ san joli anw b'o o dabolo in de la anw t'an taasira dɔn o kumana ko min ye jamana yɛrɛ sigiyɔrɔma 3 la i b'a ye 2 o bɛ jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw bolo u sago n'u dungɔ de bɛ yen
o kumana ko min ye nin ko ye sa ko aka ja min ye wolomasi taba caman kɔni kɛn bɛ ka jamana fa yan dɛ ko diɲɛ bɛɛ tɛ anw fɛ yan wa nka o ma bali Mali i k'a dɔn an ɲɔgɔn ka minɛ an na an bɛ lahala min kɔnɔ bi k'a dogolen tɛ maa si la o kumana ko kɛlɛ filanan ye jumɛn ye i k'a dɔn lakana o kɛlɛ tɛmɛnen kɔ ko Mali bɛ kɛnɛ min kɛnɛ kan bi o ye kunnafoni ko kɛlɛ ye guerre médiatique k'o de talen don k'anw ka jamana sɛgɛrɛ Faransi jamana kɛn bɛ ka i k'a dɔn dabolo bɛɛ lajɛlen ta u ka kumaso n'u ka fasiri sɛbɛnw ka i k'a dɔn o kɛ kunnafoni cariyɔrɔ ye min bɛ tali kɛ anw burujali n'an lagosiliw kan a dɔ la ka ŋunuŋunu k'olu don maaw hakili la ka sɔrɔ ka jamana yɛrɛ den dɔw hakili tiɲɛ ka far'u kan ko u nana mun fɔ ko Mali bɛna i ɲɛ minnu ka si maa minnu ma ko lakana tigilamaw don k'o ye mercenaires de ye ko minnu bɛ bɔ Russie jamana la Ala n'u kamana guwanen u ye nkalon sugu bɛɛ tigɛ o kumana ko Mali maa ɲɛmaw fa an yɛrɛ de ka faamuyali kɛ ko n'o tɛ k'a ko daminɛ ni bi cɛ Sogɛli ye busamisɛn min guwa ninnu na k'a don ni bi cɛ anw bɛ ka bɔrɔntɔ cogo min kuma jugu bɛ ka jigin anw kan ten kunnafoni carin siraw fɛ hali kuma mugu kɔnɔna la Sogɛli ye kuma min fɔ a ma fɛn dogo koyi min ye k'a dɔn diɲɛ tɔnba ka jɛrɛba kɛnɛ kan Nations Unies i k'a dɔn Sogɛli a y'a bɛɛ lajɛlen walawala k'a jira fana k'a fɔ ko Mali tɛna da jɛngoma ɲɔgɔn kelen ma k'an b'an jɛngomaw sigiyɔrɔ la min diyara n ye an bɛ jɛngoma ɲɔgɔnya ko fɛ o min fɔra Faransi a kunna ɲimi wulila o kumana Sogɛli ko kala Mayiga k'a ye k'a dɔn bisa bila Faransi la o kumana fɛɛrɛ min b'u bolo bi a lakana ko kɛlɛ tɛmɛnen kɔ kunnafoni cari kɛlɛ o de ta an bɛ ka anw sɛgɛrɛ k'u b'an mankutu tiɲɛni ka an lanɔgɔ o kumana kunnafoni cari ka a se t'u dɔrɔn ye koyi a sira t'u dɔrɔn bolo koyi a fɛɛrɛ tɛ hali u dɔrɔn bolo a dabali yɛrɛ fana t'u dɔrɔn bolo k'a bɛ bɛɛ de bolo bi o kumana min ye k'a dɔn fasiri kɛbaa ye Demba Konte a ko Faransi bɛ k'a kɛ cogo min na ko munna anw ka maa ɲɛmaw fana t'u ka kunnafoni dilaw k'olu dɛmɛ k'u kɔkɔrɔma don ka u ni min ka kan k'o d'u ma u fana ka tiɲɛ basakili ci ka ninnu ka nkalon k'a kunbɛn i k'a dɔn nkalon mana san ba kelen kɛ boli la sɔgɔmada kelen tiɲɛ b'a gɛn ka busa bila a la o kumana k'u ka anw fana kunnafonidila minnu bɛ faso kɔnɔ yan k'u fana k'u ɲɛmunu ka sin u ka jamana kunnafonidilaw ma an fana k'u ka baara kɛ an k'u k'a dɔn u ka laseliw kɛ diɲɛmaa ka bɔ tiɲɛ dɔw kalama n'a danna ninnu dama wa k'u ta dabɔlen don a kama kunnafoniko kɛlɛ o de kun bɛ Mali kan bi ka fara lakanabaliya kɛlɛ kan o tumana k'an fana k'a dɔn disposition bɛɛ lajɛlen ta min ye ko médias nationaux olu fana ka bila u ka minɛn kɔnɔ u ka an ka kɛlɛ kɛ Demba Konte ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ka bidon bɔli don Kɔrɔmɔrɔ ɲɛdankura hakili la faamu sɔrɔla la Demba y'a fɔ cogo min na ni a kɛra o cogo la a ka ca Ala fɛ ɲɛna sɔrɔ a Konte inshallah a san 3 tɛ nin ye sa dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya tɛ ta ka ɲɛsin kunnafoni dilaw ma wallahi san 3 da kɛ ne nka a man bali dɛ mais a fana man kan ka bali n'i y'a kɛ cakɛla fɛn fɛn la sisan y'a sɔrɔ fan bɛɛ kɛra mankan ye Mali kɔnɔ nka u ko ko anw ka ko ka ca nka komi y'a ye mais ni Emmanuel Macron yɛrɛ ka kɔrɔfɔ fana jateminɛ a man kan ka bali maa la bon minnu tun bɛ a ko kunna ni Faransi kunnafoni di cogoyaw kun bɛ olu wasa hali ni Bama don y'a fɔ la anw na o tɛ kɛ baasi ba anw yɛrɛ tun bɔra da la pewu o ma min fɔla fɔlen filɛ anw ye san 7 kɛ yan nɔ hali an tɛ wele kɛnɛ dɔw kan san 7 kunnafoni a bɛ ta de ka taa fɔ RFI ni Jeune Afrique kan ka miliyariw sara ye miliyɔnw bi sara ye nka i b'a sɔrɔ anw ka miliyɔn 300 ni bɛ olu bɛ ɲinɛ minɛ kɔnɔ anw kunnafoni baarakɛla 100 ni kɔ ka miliyɔn 300 ni o tɛ sɔrɔ miliyɔn bɛ taa di fasiri sɛbɛn kelen ma a sigiyɔrɔma caman ko n ka kunnafoni lase nin bɛɛ kɛra anw na yan nka si m'a to anw kan sɔ ni ji tɔ jigin Ala ka nɔgɔya ni i ka baara ka di ye wa tuma dɔ la latigɛ yɛrɛ ye nin ye o gɛlɛya n'a nɔgɔya o kumana n'i ye Faransi bila Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn an bɛ don pankuru kɔnɔ an bɛ an kunsin Russie jamana o kan an bɛ taa ye tuma bɛɛ n'olu dun y'o mɛn dɔrɔn u dabali ni an dun bɛ o sira de kan sa an tɛ sira wɛrɛ yɛrɛ minɛ ni Russie la tɛ i k'a dɔn min ye lakanako minisiri n'o bɛ tali kɛ Colonel Sadio Kamara ale kɔni ka wulikajɔ kɔfɛ min n'o bɛ tali kɛ minisiri min ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafolo kuranko ani jiko n'o ye i k'a dɔn minisiri Lamine Seydou Traoré i k'a dɔn ko ale n'a ka jamakulubaw olu taara bisimila minɛ Moscou k'a dɔn fasiri ka fɔ la n'o ye Express de Bamako ye karamɔgɔ Sidibe a ko ntɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 11 min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Russie jamana faaba la n'a bɛ Moscou ko fɔ min n'o ye sigiba dɔ ye u k'a ma ko semaine russe de l'énergie n'o bɛ tali kɛ Russie jamana kuranko ni i k'a dɔn k'a fɔ ndiko bɛ se ka labɛn cogo min na ko anw ka jamana ka wulikajɔ o kuma na ko tɛgɛden ɲɔgɔn bolo fɛɛrɛw olu labɛnna k'a dɔn ko latigɛkɛbaa ye dabaa ye min ye Lamine Seydou ye o kuma ka ale ni jamakulu caman ko olu bɛ Moscou bi
bi ba ko ni ya ta ka jatune min bi tali ke sigi na kalo kilita ani kele ka tabla kalo kilita ani sabala octobre kalo wa bara ko bito sina fo sibiri do kalo kilita ani woro san bafla ani mugani kele o kuma ko min bi tali ke ni sigi na ka bi boli fe minga o ye mali ani rusu jamana u se ku tege de nyama kuran ko nasira la tugumina o kama ko forum international la semaine russe de l'énergie o kuma min bi tali ke ni sigi na koromro ko sigi do min damne na ka bi san bafla ani tani wolonvla nga ko anga jamana ka adoro babina bunyani ngui na kosobede bo mi no bi tali ke nyini na ani ka se ka do ka fo mi ye kuran kui gele mi ni ka do de kun mi be faso maliba o kan o ko ministre mi nyashine do jiko ni kuran go mabbe o kuma ko ale ka wuli ka job barika bunyambe o ko ta de meni de me ba o ulu nyini kana o bi se ka fero ni dabalu ni ko la soro chugumina o kuma ko sigi ba mi na bi ka ke ka do rusu jamana ka Moscow o ko ni sigi nsenve ko ka do ko hakilina jago bo ulu chama mi na ke o ko sigi ngono ko min be tali ke anga jamana ika do kuran ko o kunga ngo kibara o la fuka se gazu ni petrolu ani rusu jamana be se ka deme wo deme nyeshi malima wala sa malide ka se ka lafiya koromro ko min be tali ke o kuma kauna o de be Lamine Seydou Traoré aleda riba ko ni ya taka jatune o kuma ko min be tali ke a wuli ka job barka ko bima adam ne de o ko bara munu nolu ko ni be ni ko inzena bi o de mali bi se ka nafa soro fera wo fere la min ye kuran ko nasirai ani ka do ka fo kuran munu nu ba fo ko énergie renouvelable ani ka se ka do ka fo ka claire yelema ni ko ke kuran ye ani kuran munu nolu be ambolo bino ka do gasoil ni petrolu be ke ula o fo ka se kuran were munu nolu bi se ka bayelema ni fie ko ni bella jile kungango kibara de bina ta ikado ka fo Moscow ko fe madriba ko demeni de menyoya bi sero fera wo fera la ikado ku kembe ko gafe o de labbe ministre Lamine Seydou Traoré anaka jamakulu ku be Moscow ko kan tama ngonna na munu nolu ye de memba woro ye ko mun mako investisseur ka boy rishi jamana kono pormo ko fera o ni de balu de bina tige wala saka dayele uye ko kan na ikado ka fo yele wala ngata faso maliba kono madriba ka fola ko ni partenariat public privé o kuma na ko ministre Lamine Seydou Traoré na ka jamakulu ku kembe ni kan nafa ni barka doni ngo na kosobe sabu ka bi ke sababu ye dugu ni no ye dugu ba ni dugu mse munu monga jamana kono koromro bebi se ka kuran soro chogomina ka sabu ke ko kuran kele de ikado ka fo magunye mena de bi ikado ka fo ko kamele kala te masirite kamele te ko masirite kalante texte ya rete okute makudidu okuma ko bela jile ni kuran ka kan sabu ame kumana kuma mi ni kado ka fo no ikado o watu seledo madriba ko mi ye ministre Lamine Seydou Traoré akani ntama ingonna na ani jamakulu munundo abella jile ma hakli ferelew ye munun bi kuran ko sebe koro nyedo munun fana bi se ka ke kado ka fo ka contrat la soro no ye demembaw ye o kuma na munun ni ko nyekin ka nyeshi malima wala sa mali bi se ka kado ka fo bodi bi jugula te sabu ko fere munun no lu labenedo akunti dore rishi jamana bi se ka mali deme kuran ko fere wo fere la ikado ko daile bina dade bina yele ka do bela jile ma o ko sigi ba mi na kele flani nye na bi tina bi ki kado ka fo ko abara nundo no bara olu kera ka bande ko ka sabu ke daile ko ngira ka ka fo faso mali babina deme nyoanya soro ka bo rishi jamana yoro ikado ka fo miliyari kele ani million keme nani ikado ka fo deme nyoanya na partenariat public privé o ka kunti dore wala sa mamunu nolu ikado ka fo ka wuli ka jonu ka nyini ni be kurangula olu bi se ka deme ni deme nyoanya chi faso mali bama togomi ikado ministre na ka jamakulu ta kunye uye ko ni sigi mi na nundo yoro fle mali lamena kosobe wo mali tanna la kosobe mali ya ira ka fo ku mogo ni kado ka fo wuli ka jo u mogo be irisi jamana ka deme na ka kunti dore ko mali de mogo be kurana bi nga abi fo ma ko partenariat ganya ambela jile bi se ka anga nafa soro ala tuguna ko okuma ko abe bla o mine de kono ikado ka ani deme ba utokele deme ba munu nolu benna ikado udafi malila ne ka joli sama fadri kunje kayo yi partenariat ambe gagné te gagné on to la bleu attendez ko la concrétisation d'un partenariat gagnant contrairement à des partenaires qui ne sont là que pour nous asservir davantage. Voilà. Ni gagnant te fo be gagné te gagné encore be gagné te gagné anga beda wolo o mana gagnant drone de kara gagnant ikaro ko ministre Lamine Seydou Traoré ani jamakulu kambe doni mine ko bi ku be Moscou ko fe kabine denen temene ça c'est très bien ça wala sa rishi jamana be se ka mali de me kurangula to ça c'est très bien ça ka Traoré anga ta drone o malagana ko fe sa kurango lala u fana do no tege de nyama ni rishi jamana yi kori de anka be yele mai
an b'a bɛɛ de yɛlɛma ye n'olu ko yɔrɔ min na k'u tɛ se an bɛ taa Siriwaw fɛ yen Siriwaw tɛ dɛsɛ ayi ni Ala ka o ma Ala ka kuɲɛ nɔgɔya n mago bɛ Kore cɛnin ka numéro la tila i k'a ɲininka di yan i tɛ dɛsɛ i b'a ɲininka di yan ayi o ka nɔgɔ n'a bɛɛ ye Kore du Nord voilà cɛ kamalini n mago ba de b'ale ka numéro la awɔ ma an na tila ka fɛrɛ ɲini o la voilà i b'a sɔrɔ i kɛnɛ ko tɛ yen e ɲi bila a la jɔnjɔn wasa an bɛ kunnafoni an bɛ tɛmɛ n'a ye indépendant b'ale ta ni ye indépendant ta sa min ye faransigaw ye a na kɛ sa u y'a dɔn ko Sumalaba ye nɛrɛ ye o kumana fɛn min ye k'a dɔn u ka jamakulu min bɛ yan n'o ye wolomasiri taba jamakulu ye ko Barkan k'o tɛ ka dɔ bɔ u ka jamakulu la wa k'anw dalakan ta ngo barika kisɛ kelen tɛ ninnu na a ma barika la ye barika kisɛ kelen t'u la o kuma Barkan bisimila i k'a dɔn ko olu kɔni ko bɛna dɔw b'u ka jamakulu la e ko a baara ma daminɛ wa wajibi ka to ma a kɛra fɔ kuma fana mɛnna sa dɛ ayi n'a tun ma goloba ta a tɛ kɛ o kumana ko dɔ bɛ ka b'u ka jamakulu la k'u y'a daminɛ kunun ko sɔgɔmada fɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ i k'a dɔn bonya ani basigi kɔnɔ a kɔlɔsiba ye MINUSMA ani faama maaw ye olu de bɛ ka nin bɛɛ kɔlɔsi ko kunnafoni bɔra k'a bin ko min ye i k'a dɔn u yɛrɛ tun y'a ŋaniya siri waati dɔ la n'o ye juillet kalo tɛmɛnen ko Barkan i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna dɔ bɔ a ko la ayiwa ko fɛn min ye o ko ye ko a ma daminɛ kunun ko tarata octobre kalo tile 12 an k'o o sɛbɛn fasiriw la ka bila fɛn min ye i k'a dɔn ko u bɛna Kidali u bɛna sogo doni ka bɔ yen a yɛrɛ tɛmɛ maa minnu ka bolo kan sa MINUSMA ani i k'a dɔn forces armées maliennes n'o ye faama ye o kumana ko min ye i k'a dɔn olu kɔni ko olu bɛna Kidali a bɛna don olu ka lakana kɔnɔ ani olu ka mara kɔnɔ ko nin bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka laɲini an'u ka ŋaniya sirilen na k'u bɛ dɔ bɔ u ka jamakulu la n'o ye wolomasiri tabakulu ye anw ka saheli bolo fɛ yan nɔ Masire Diop u bɛ se ka taa n'a bɛɛ o caman tɛ dɛ k'a fɔra k'u bɛɛ de ka taa e fana bɛ se ka teli sa n'a fɔra k'u bɛɛ de ka taa an k'a kɛ u bɛ se ka taa ni caman ye sa u mana ɲɔgɔn fɛ yan u t'a ka dɔw to a bɛna dɔɔnin de u bɛna dɔɔnin donc u bɛna segin dɔɔnin fana an bɛ se k'u ma n'a fɔra k'a bɛna di Mali bɛna lasigi e yɛrɛ ka nin kuma lajɛ ko a bɛna di faama ani MINUSMA ça veut dire k'a kun tɛ faama ani ni MINUSMA ka kun t'u bolo a ma dogo san tɛmɛnenw ninnu na a ma dogo sa e ko dogolen kun don nin kun ye kabako n'a kun bɛ fɔ k'an tɛ don yen wa an tɛ don yen fana non mais n ko kojugu da don ɲɛdonya dan kɔrɔ ko ten ko ɲɛdonya dan ye donikɔrɔ kunkolo kalifa ye ne ni Ala cɛ i tɛ misi kunkolo kalifa na fo donikɔrɔ kunkolo kɔrɔ Solomana ko ten ni ɲɛdonya dan wallahi ɲɛdonya Faransi kɛra donikɔrɔ kunkolo kalifa aw k'a sɔrɔ aw yɛrɛ ye dono ye non kabako don a ka bɔ hakili aw yɛrɛ taamasiyɛn ye dono ye aw bɛna donikɔrɔ kunkolo kalifa baasi tɛ bisimila an bɛ kalifa tiɲɛ jɔnjɔn masa an bɛ taa ni kunnafoni ye Masire Diop ka fɔ la a ko an ka fangabulon ɲɛma i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min a fɔ jɛkulu fɔlɔ sa kɛ k'u ka jɛkulu fɔlɔ min ye i k'a dɔn u ka kɛlɛ jɛkulu fɔlɔ ye e ko k'olu m'u sogo doni ka bɔ Kidali kunun ko fɛn min ye wolomasiri taba bolo fara min bɛ yan ko Barkan a dɔ la ko damadɔni bɛna to yen nɔ ko olu na i k'a dɔn u ka taa ka segin tɔw k'olu baaraw boloda ni k'olu kɔlɔsi hakaja ko latɛmɛni bɛna kɛ jɔnniw ma badabada min ye Kidali yɛrɛ minɛni ye ko a latɛmɛni k'a bɛna kɛ an ka wolomasiri tabaw ani k'a dɔn k'a fɔ min ye MINUSMA ye dɔgɔkun nataw la min ye nin ko ye ko baara bɛɛ lajɛlen bɛna bila olu ka bolo kan fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ Barkan ye ko min ye k'a dɔn u ka baara ye yaasa a ka nɔgɔya u bolo a dɔ la ko min ye k'a dɔn tuma dɔ la ko o fana bɛ se ka na i k'a dɔn dɛmɛdonɲɔgɔnya la a jɛngoma ɲɔgɔnyaw k'olu baaraw bɛ se ka kɛ k'u bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ fana min ye k'a dɔn MINUSMA ni faama k'olu bɛ se ka jɛ baara ma k'a sɔrɔ gɛlɛya mɛ a ye a la ayiwa min ye k'a dɔn nin ko ye sa kunnafoni balolon olu y'a jira k'a fɔ ko min ye a kunfɔlɔw ye k'o baaraw daminɛna kunun ko tarata don ka dɔ bɔ u ka jamakulu la n'o ye k'a dɔn Barkan ni maaw ye an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ saheli bolo in fɛ yan ayiwa ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ i k'a dɔn damu kɔnɔ a bɛɛ bɛ ka kɛ sigi ka kuma ani ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ hakaja jɛngoma ɲɔgɔnya a baaraw bɛna bolo da jɔn fɛ faama ni MINUSMA i k'a fɔra cogo min na an bɛ se ka fɛn min fɔ nin na sa ko Faransi kun y'a tigɛ u da k'a fɔ k'olu bɛna lakurayali kɛ ani ladilanni kɛ u ka jamakulu la minnu bɛ saheli bolo kɔnɔ ko jango ko minnu bɛ Kidali base la ayiwa ko ani Tesalit fo i k'a dɔn k'a fɔ ko o yɔrɔ kofɔlen ninnu ko u bɛna lakilenni kɛ ani lakurayali kɛ yen nɔ ko dɔ bɛna b'u ka jamakulu la k'u bɛna jama dɔgɔya fo k'a se i k'a dɔn maa 200 ni 500 ma walama maa 300 bɔ ɲɔgɔn ko k'o k'a sɔrɔ jamakulu ye maa 50 ye bi ko dɔ bɛna bɔ a la
ma ba duru sake ma ba duru ye bi o ko abna ke ba fula ni kɛmɛ duru wala ma ba saba o ye dɔbɔle jama la ali bi o ka ca ali kɛmɛ damado ni u minɛ kɔlɔsi ni bɛɛ ko tali de don olu b'o ɲɛ a ma kɛ gɛlɛya ye o a bɛ kɛ ni gɛlɛya ye o ni ye gɛlɛya ye fɛn fɛn a ma faamu de o n'a faamuna gɛlɛya bɛ ban kunnafoni olu b'a jira fana k'a fɔ ko minisma i k'a dɔn k'a fɔ ko ale cɛdenw k'olu ye maa 1000 ani 300 bɔ ɲɔgɔn ye yan nɔ ka ban Lagineka b'o la Cadi jamanaden b'o la olu caman bɛ Kidali ka fara faama kan faama min bɛ yen sa o ye maa 400 dɔrɔn ye o maa 400 o ye wolomasiri tabaw dorokolen ye ɲɔgɔn na u ye minnu fara ɲɔgɔn kan ko i k'a dɔn l'armée reconstituée o armée reconstituée ko olu de bɛna i k'a dɔn olu ni faama minisma de bɛna fara ɲɔgɔn kan sa ko ka Kidali k'o kɔlɔsiliw kɛ o kumana ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ko min ye lakana ye a wolomasiri tabaya koɲɛw a bɛɛ bɛna to olu de bolo ko Faransi kɔni bɛna to i k'a dɔn yɔrɔ in na waatiw la min ye i k'a dɔn ani i k'a dɔn farajɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko force spéciale u bɛ min wele ko Takuba o fana na kɛ Takula ye don dɔ o kumana Takuba ye ko o na to yan o la ko olu na anw dɛmɛ i k'a dɔn nin ko ninnu n'u taabolo la nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ o kumana k'an b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko ninnu ye k'a bɛɛ lajɛlen wulila i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen senna teliyara Faransi ni i k'a dɔn Paris ni Bamako ka gwɛlɛya o y'a tɔ senna teliya ko min y'anw ka fangabulon ɲɛmaa ye o ye jalaki bi u kan k'u y'anw to pani na ni k'an labila an yɛrɛ ye ko kuma min fɔra Sogɛli fɛ k'o ma bɛn u ma hali dɔɔni kuma in fɔra septembre kalo tile 25 tɛmɛnen diɲɛ tɔnba o ka i k'a dɔn kɛnɛ kan yen nɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ a ko ka b'o waati fo ka na se bi ma sa u kɔni kɛ bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi anw kama siga sigiyɔrɔmaw cayara ayiwa ko min ye k'u ka siga min yɛrɛ y'u tɔɔrɔ kosɛbɛ k'u sigara k'a fɔ ko anw ka maa ɲɛmaw bɛna u ɲɛ minnu ka ɲɛsin Irisi jamanaw ka kulu dɔ ma n'o ye lakana kulu dɔ ye kɛn yɛrɛ y'o don ko Wagner ko Wagner ko kuma kɛn bɛ ka Faransi tɔɔrɔ bi hali ni ko Wagner Faransi bɛ a ɲɛmaw u bɛ wuli ka kɛnɛ minɛ u bɛ wuli ka kɛnɛ minɛ Macron tɛmɛtɔ n'i ko Wagner a b'a kun minɛ a b'a kunkolo minɛ sabu a hakili tiɲɛtɔ don o kumana ko min ye k'a dɔn k'u ka jamakulu k'u bɛ dɔ bɔ barikani na ko o bɛna kɛ sababu ye min ye k'a dɔn k'a fɔ u ka maa ɲɛmaw olu caman bɛ yen nɔ kabi kuma in fɔ ni bi cɛ k'i k'a dɔn k'u kɔni ka kuma caman fɔ kuma sentigiw u ka ko labɛnnaw nin bɛɛ y'i ta fɔ anw ma yan o kumana min ye o bɛɛ ye anw ma kala don an ɲinina ka bɛn n'o ye sabu maa t'i ka sama faga mugu ci sonsan na o kumana min ye lakurali ye k'u bɛn'o kɛ ka ɲɛsin u ka jamakulu ma n'o ye barikani ye ko a donna o kadara de kɔnɔ ko wa k'a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ basigi ani lakana kɔnɔ ko gɛlɛya si tɛ ka ye a la o kumana ko o t'a jira k'a fɔ ko olu y'anw bila k'anw to pani na k'o t'o jira Masire Jɔbu ka nɔbila ye nin an y'a bɔ nin pana kɔnɔ janɲɔ ma baasi tɛ kɔrɔ kun ye kɔrɔ nin kɔni maa bɛ se k'a fɔ a ma kɛ cogo o cogo sumali kun ye hakɛ ka dɔ ye o de don dɛ kɛlɛ kunba tɛ nin ko ninnu kɛlɛ tɛ nin na ayi a bɛ ɲɛnabɔ kɛlɛ ko tɛ an bɛ taa sugu la nka yan'an ka taa sugu la dɔ ko n bɛ ka misali dɔ ci a ko bonjour mon ami ko passe mes salutations au vieux. Mɔgɔ. C'est vrai? Saïbou Koulibaly. Depuis impôt kita. Ne ma banque mo vieux mɔgɔ ya ma. Minnu banna ma olu tambi. Ne t'a dɔn tambi. Mo min bara ma kɛri la kɛ n'o tɛ vieux mɔgɔ ya ka di hɛrɛ la. Bɛɛ de bɛ kɛ vieux mɔgɔ ye. An bɛ taa jɔ ala ka na n'ala sɔnna ma. O ka kɛ. Petro Bama Kromro ana dɛmɛbaw fo ka se an dɛmɛba wɛrɛw ma an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ jabate kɔnɔ a bɛ ka min fɔ nin u ka Emmanuel Macron lakunu ko mago b'a la nin y'a sɔrɔ a ma bange a ka dogo Mali ye kɛlɛcɛ jamana ye ka kɔrɔ ma kɛra baara ye a y'a sɔrɔ a b'a bɛn n'a la tabale bɛ gosi ya tuma min tabale gosi a ye Macron kunu b'a fɔ a ye Ablaye Jabate ayi ni ye tariku di o b'a jira k'a fɔ ko jamana in ye kɛlɛcɛ jamana ye ka kɔrɔ bi ko tɛ walama de bi ko tɛ dɛ a ye Macron nakunu b'a fɔ a ye Macron kɔni a kan k'i kɔlɔsi a k'a dɔn ko faso Maliba ye Mali a ka taa tariku ɲininka k'a dɔn ni k'a lakodɔn a ye ko de sɔrɔ faso Maliba dɔrɔn tɛ dɛ a ɲɛkinen ka bila farafinna min na a ka kojugu ko de y'a kojuguma yɔrɔ ye a ye taa de bila a ka banaw ka taa kɛ bin na sisan kuma kɔni cayara dɛ a kuma cayara an ka taa janjo o tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka Dawuda Magasa k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko k'a bɛ n'i sama nara ba la fasiri sɛbɛnw ka kuma don a k'a to n'a sera bɛlɛ e bɛ ka ne Dawuda bila ɲɔgɔn na n'o tɛ fasiri sɛbɛnw ka kuma don an k'a to ba ma fɔ Dawuda ma parce que sɛbɛn ko dɔ de kun fasa an bɛ a don ka bɔ i ko naraba
aniko na akato na bi basa parce que samia mandi baikili flana mi na sahili jamana o na sira beledugu yanvana lala buna donna sur la sona na barat na rabadima o poni ala konnake anana fedo blega soide vega voko vega kulo nyimi mode o madara magaza ka magaza koromoro amba fo ambi sila fo buguni ka do sorona shaka fona fo bamako AC 2000 kono kala je bawo lambo ku bela jele fo ka laba kibara ni ka tafe o kuma indicateur ne be mbulu mono ba no fe mi ye aka bi boye sebe nye flana boko basaba kemenani ani tani kele koromoro bi araba dunya bolido ikado ka fo mi bi talike anazero o kuma na ko farafina jamana o ka sigi do kera ikado ko dana ya taraka di ikado mali anazer ma wala sa u kama nyama ya ni ka sanani ke ukuna padri ko ni kanto ka fo madamo jaji sako wala sa ka siraba kansariya ko lu bato ni ka laban ka siraba kansariya koromoro ni ko sinzi ikado farafina jamana o kono o ko sigi bado kere kado ka fo efrektaun na bi siralon jamana kufo u ka chay yorola u kuma ko centre international de conférence de efrektaun kuma ko ni sigin sinve mimbi talike kado u ka nyoy badola u ko ni sigina o ko sigi konna na ko barda kun me boli minga wi anga farafin jamana no ye ikado klibi enfant jamana ye farafina klibi enfant jamana u ka durgo nywana o ka siraba kan kasara koromru fura bi se ka sura la tugumina o hakli jagabo de kumbe sinna ali sigi batta tana no ye 10e assemblée générale ulu fana ikado ko kalataw kera o nyemaya koromro ko anga jamana ye wuli ka joni o ye o kumana mi katameni anazer no agence nationale de la sécurité routière ulu ka ikado ka fo ma nyema o no ye directrice générale madame ngafo jaji sako ale ye ikado ka fo akara ani jekulu befarle nyanga sanani nyemaya dira ama ka di faso malibama ka bunya mine blangoro riba no bitalke es kamara la ako ni bara damne nunzimve o ka kumbe ma nyemaya do bulo no ministre mi nyeshine de kuna dima Sierra Leone ko fino ka kumbe ka ikado hakila jigina mimbi talike Sierra Leone jamana nyama ne ko noro bla o ka akon krofo senve ku ye hakili falen valon chamange siraba kansaria bi se ka labato feraj mauna farafina jamana o bi se ka durgo nywana ni feraj monye mimbi talike kado ka fo farafina jamana o ka jekulu mi no uye OSRAO no ye ikado OSRAO o ko senve delego chamango nana ka bo bene jamana ka Burkina Faso Gambie Lagini ngafo la Guinée Ghana foka sekaro ka fo mi Mali Nigeria ani kado Senegal ani Sierra Leone ko num belle jele kan nani sinve kado ka fo sedia o jatumne ma mi vana tume kenaka o de ikado ka fo monsieur Peteri o kale ka jatumne ukumana obi buli seraba kansaria o biseka labato chugumina mi mitalika seraba kasara chama miseka bola chugumina o ko jatu yaye ka fo faso Mali ba kado Mali joro ka boni nguina kosobe kibarani kuna funia dili aku sinve akunti dore wala sa jamana dum biseka seraba kansaria ni ka bato ni ka laba ikado ka fo ka alasaria o ni ku tro uma chugumi ba ko kulumi na sigimu ngera no bi talike ni baro sinve chogo mena farafina bi kasiraba kansaria olu biseka labato chugumina koro ku dadu na baro dakun tamana de sabu mimbi talike kado ka fo bobuli bo beg doni mununda olu bara num be biseka uniformiser chugumi no ye ka bedda makenye jamana o konna na koromro ku do usinzi ukan mimbi talike seraba kansaria ubi famu sira munun ve ku dadu na nimbela jilela mimbi talike madame jaji sakoye kuma ale mi anazer ma nyema ka bo foto maliba kono koromro ko dana ya dara aka ni ka ken kulu bay no ye jamana munun varale flanywanga wala sa ka siraba kansaria ka bato laban ka laban mi siraba kan kasara ni ka oge ikado ka fo madame jaji sako ale kera ikado ka fo ni jamana be farale nywanga okulu ma nyema o kuma na ko sanani ikado o bunya be mali bulo le saba uyo ude ka hakli falen valena wa baratara kunje ni kalata minzinve ikado ka fo ko mimbi talike jamana duru ulu bele jile farla nywanga ni ka mali kokoroma do o kuma na ko ikado ka fo mi gana jamana ulu nana joro flanana o kuma na ko mi nyema ya danga udina gana ka ulu ma o kuma ko jamana wara munu vana no lu kunga ken ngene nga no lu kon masiga sira soro kera Cap Vert and Côte d'Ivoire o foka se Bissau and Liberia Niger o kuma ko ulu kon ye kulu ye munu no lu masiga ye na ko akla jigi munye o de siraba kansaria ere wal ma mi metalike ni hakilna ere ha anundu na bamako mali fabala ikado me kalo do sinve kile saba katabla November kalo kile saba katabla kile nanina sam bafla ani shaking sa
o doni kama i ka dɔn ko hakilina tara ko farafina jamanaw bɛ se ka drogo ɲɔgɔn na kɔrɔmɔrɔ walasa min ye siraba kan kasara ka fura ɲini a la k'a ni a fura ɲuman ye min ye o ye ka jamanadenw kalan ni ka u lakodɔn k'o de kɛra sababu ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ Anazɛr ale ka sɔrɔ ka sigi sen kan san 2009 février kalo dɔ senfɛ tile 9 o y'a sɔrɔ Amadu bɛ yen san 2009 février kalo i k'a dɔn ko a tile 9 Anazɛr sigira sen kan k'a kun ti dɔwɛrɛ a bɛ se ka bilasiraliw kɛ cogo min na est-ce Kamara ale ye nin fasiri ni ka bɔ nga fɔ ka a di indicateur ma olu y'a kɔnɔ kunkankiwara lase nka walasa ka sirabaka ko kɔrɔmɔrɔw ni k'a tɔ dafa min ye ministre min ɲɛsilen don an ka jamana sirabako a n'a minɛnbaw kunna n'o ye madame Dambele Madina Sisɔgɔ ye k'ale fana ye k'a dɔn a ka taama kunfɔlɔ daminɛ octobre kalo tile 8 ka taa bila tile 10 na a tun bɛ Sikasokaw olu fɛ yen nɔ Badiriba n'o bɛ tali kɛ Usman Dawula a ko min ye ministre madame Dambele Madina Sisɔgɔ o k'a kɔni ye wulila ni k'i kunsi Sikaso n'o ye Kɛnɛdugu faaba ye a ka nin taama in senfɛ ani jamakulu caman don minnu ye maa hakili feerelenw ye minnu bɛ sirabakow ɲɛdɔn kosɛbɛ a n'an ka jamana yɛrɛ ye k'a dɔn a minɛnba ko o kuma ko min ye ministre a ka taama k'a tun bɛ boli min kan o de ye échangeur min bɛ ka kɛ Sikaso n'o ye sira dɔ kɛ sira dɔ sanwɛrɛ sanfɛ walasa ka taa ni ka segin nɔgɔya o k'a taara jateminɛ kɛ o kow sen na ani kilomètre 10 bonyanko gidɔrɔn na u ka kan ka da Sikaso dugu kɔnɔna o senfɛ o kɔnɔna na ministre ka taama kɔnɔna na k'a kɛra wasaba ye bawo a taara sɔrɔ k'a fɔ wulikajɔ baaraw bɛ ka kɛ sen na kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 30 ani k'a dɔn k'a fɔ 5 ɲa murumuru 13 i k'a dɔn k'a fɔ min ye échangeur ye k'o bi sen na nka fɔ siraba minnu kan ka dilan dugu kɔnɔ k'olu bɛ ka labɛn ko échangeur yɛrɛ y'i sera i k'a dɔn k'a fɔ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 50 ani murumuru 26 la Badiriba ko wu ye a baara yɛrɛ kunbabaw ye o kuma ko min ye kilo 10 min n'o ye gidɔrɔn kilo 10 min kan ka kɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 70 bonyanko o bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɛra ka ban o kuma ko min bɛ tali kɛ a baara kuncɛ baaraw k'olu wulikajɔw ni u k'a dɔn o fɛɛrɛw bɛ sen na o kuma ko min ni o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a ko tɔ minnu bɛ yen n'o ye a commissaire tɔ ye kɔrɔmɔrɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na min ye madame Dambele i k'a dɔn Madina Sisɔgɔ ye k'a ma dan Sikaso dɔrɔn ma a y'i kunsi Folona faaba ma n'o bɛ Kajolo kofɔ i k'a dɔn Kajolokaw olu fɛ yen madame Dambele i k'a dɔn k'a fɔ Madina Sisɔgɔ sira min bɛ bɔ Katela Kajolo ani Zegwa kilomètre 32 bonyanko o kuma k'a taara i ɲɛ da o baaraw fana kan kilomètre 4 o ka kan ka da Kajolo dugu kɔnɔna na o kuma k'a taara i k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛ da bɛɛ lajɛlen kan a y'a nisɔndiyara kosɛbɛ sabu ko kɛmɛ sara o kɛmɛ sara min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ baara k'a taara 80 bonyanko la madame Dambele Madina Sisɔgɔ k'a ka nin taama in senfɛ a ye bonyamasegin ta ni ka ɲɛsin Sikaso i k'a dɔn a dugutigilakaw ma ani i k'a dɔn Kajolo yɛrɛ a dugutigilakaw ni ka taama ka se olu ma ka yira k'a fɔ nin baara ninnu ko min bɛ tali kɛ jateminɛ na k'a baaraw bɛ kɛ ka ɲɛ min n'o o ye ale ka cakɛda ye u bɛna wuli ni ka kɔlɔsi sɛbɛkɔrɔ bonya a baara bɛ se ka senna teliya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen ka cogo min sabu ko Kajolo ye i k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛ maraba ye anw ka jamana kɔnɔ min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye sɛnɛfɛnw olu lasɔrɔli ko o ye a y'i kanto k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin wulikajɔ la madame Dambele Madina Sisɔgɔ a ka nin baara ninnu kun ti dɔrɛ ko walasa ka taama ka taa lajɛ baara kalifa bɛ minnu ma olu ka se ka baara kɛ ni k'a dɔn ladiriya ani baara kɛ ko ɲuman ye cogo min na o kumana k'a ye i k'a dɔn a ka nin taama in kuncɛ ni bonyamasegin ye ka ɲɛsin hakilila jiginna min ye an ka diinɛ ɲɛmaw ni dugutigi ɲɛmaa minnu bɛ yen ni ka se olu ma ka taa jamana ka foli di u ma ka laban ka ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ jamana ye o kuma ko nin baara minnu bɛɛ lajɛlen filɛ n'a bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 22 bonyanko la o kuma ko a baara kɔlɔsibaw u bɛ AGTB kofɔ n'o ye a maître d'œuvre ye Badiri an y'a bɔ i k'a dɔn indicateur kɔnɔ Usman Daw ale ka fasiri don ayiwa ala k'a bɛɛ ɲaga d'an ma ni a seginna a kana yirimajɔ échangeur a kana bisa don baara tɔ la o ka teliya kɔrɔmɔrɔ n'a seginna kɔni a ye kuma tiɲɛ yɛrɛ ye min ye Arazeli mɔnu bi balawba de wula anw ka sira kan 8 heures ka taa sira tigɛ kabi yirimajɔ donda fa bɔda maa si tɛ tɛmɛ barakɛ waati ka diɲɛ bɛɛ mais Arazeli barakɛ waati o dun kɛra dɛ o ti ɲa dɛ ka sira tigɛ Madina ni seginna dɔrɔn na tiɲɛ f'u ɲɛna dɛ n'o tɛ o tɛ bɛɛ dɛ non mais u kan ka mɔgɔw bonya n'o tɛ don dɔ a bɛna kɛ siɲɛ 10 ye dɛ mais a kɛra siɲɛ 10 de ye i y'a ye n yɛrɛ kun tɛ nin kalama ko la i y'a ye n yɛrɛ kun bɛ ɲini ka ayi kana kɛ nɔngɔ bɔ ɲɔgɔn na ye dɛ i ka tile tiɲɛ i bolo mais ko kojugu de don ka taa sira tigɛ nɛgɛ ɲɛ 8 heures jamana sigida den fɛn o fɛn bɛɛ ɲɛ guwanen o kuma man pan kama na mais ko kabako de don olu tɛ se ka wuli sufɛ u tɛ baara kɛ sufɛ u mago tɛ y'a fama la sufɛ baara la an b'a dɔn ministre kɔrɔlen min tɛmɛna waati dɔ la an y'a ye u kun bɛ baara kɛ mais sisan u mago foyi tɛ foyi la ni Madina seginna fɔ a ye
non go sa kabako de do quoi min ye Jaje Sako ye farafina président min dira man ala ka ta fanga parce que ni Afrique président di sira konto la sira insécurité routière sira ba farafina sira ba président o kuma directrice amba ko ka félicitations ala ka ta fanga da kuna wolo di ale ni jamana bela jele tiere la yuma jo échangeur bara yere dingle tema ni madina segina iba fo nyemba fo ay konte madina abura siga sugana madina kanga madina ni global ko bara ubuga ma ufe ubuga a forma no sino tiere la uyansege aba me uba fo ay madina et puis 8h kasirati e wode te koyo bara ke wati la et puis tu vas fo ko ni che ko teme arazel be alega bara ka fuza on ya no ngo dati se ka ulu yere ga bara ke jonya on ya ngo ko jugude do no arazel kana ngere angunda mi lani made ufana kan na yo kan disonga ira ko lu fana ya mala ndado france ko yi lu ko dia utita atuga kilatira ina na yu nu tarasa no amanga jurukani loka koroboke no ngo ko jugude do kwa kata jugude katira tige nege nyesheki 8h bo mo go te uluka ko nunno kanga barakela ublaga tuga barala ni ame faso ngo barakela udu ngo ko jugude do e kan na jeba o ta tige suve ko dingle ndala e so ko da refe o te dabo ngama o te kabago yi sira yere ka dogo tugo mi ka koro ni mbora samta kan gardawi aya ba ne bitam se be fora abe janya ha konte an fo mana boxel la era ko minni ga imana no an minni ga anira tugo vle mo no gon suli dam ne bi ga na ke na kafe ga nanya abijina ba no ko la jojo basa nouvelle horizon amba leta na nouvelle horizon ta ikado ka fo sira kumbe mimbe nongo ngari sage nongo ngari mimbe fangaso ani wani nyonche ikado o masunya la janjo masa ko me jatige wale ko kebawe ko kuma kungembe ka yosira ko tige maula minye tamalawye uchama ne jora nyonga fo kunyo kunshori fe mi transporter wi ulu munun tumika ikado bobo munun kumbe ba makoka ka be kasira tigerula minye Mahaman Touré ale yan kuna foni ko mi transport mobile cha manye no e kariba nunye ko kariba incha mako lu kun joko mbe nyoga fo ku nyokurun shori ka beni kunu tarata donye octobre ko inkleta ane fla ba fla ni mugani kilensa ko minye ka do bodaye no ye wa o bodaye ka do wa sani moti ni nyonche iba e janjo masa ko adola ko ka bingani ko obekeni yoro nununa jatige wala ke ba tigila mo ka jira ka fo kulu kembe ka dangari nongo ngarlae no Carrefour fangaso ko kuma mi menawa o kera sababu ye fembe sera ka bela jile yi jokelew o kuma na o joserele de damne na saka na jama jogo nyonga fo ku unyokuru shori ko jasira tigela ukundu ala jatige wale ke ba irete television te ko couper de route la haula o sira tigela o lu de tunye tamade do ka boli fe la jo ku kala u ka here nu bulam na folo bela jile mine ula o kuma na ko ka soro ka afsa ya tamaye do ka kuma ye ninye kale ire masa o ko min tiena ulukun ka be million muga sefa wari bo ku tarani ni bela jile faraki o esheria do ye mi yo preberla tigenga ko bandi marama fentiku de kundo ko terroriste te ku tara bolifende lajo kunungo ko kona ma bela jile labo o kuma na ku dobi ka ka fe be minula na fulo ma fe nega juru siraw ka bela jile mina ula iga do ulu kumbe umuga bo moti ku bu kunda ba mako kan no akera nega nyetani nani wati 14h iga do mi nyi iga do ko baga o mi ngera yeno akaja marama febu bulo uye bolive mi lajo mashima nyini kibe ikado katigele yake okumana uye mauka here bela jile mina ula foga do jufa uloki ka laje na toti kasoro kata nu yire janyo masa ko kumana koni dangari wale munum vleni kabe kesanga ni wati nyeshi ikado tama bolive numa tama de bolive munum vleni ko sira matrafa ba ku ubita chugo mi ubiseginche ne haminkele nye okumana ko ndana gusira ka foko okumana ko bingani mi ka ke nyeshi bolive doma ondana mi gusira ko ya soro jamakuru to fembe be no luma se yoro ina obela jele tunguru ki joeno olu yu tunguru ngu jo chugo mina olu fana ko ma to la somi ka jira ka foko kuma nyefela ko nyefeta ka amai bide ko ikado bingani ngela ube o kuma na ko ngera wa o konala janyo maza ibaye ka fo ko anga wulu masiri tabaw olu ko ni welela ku sebe koro wele ne ga juru sirafe kakla ka jauta ni ku black kuna funi cherin siraw fe no video yi o pela jile kera ay wa réseaux sociaux ka o kuma janyo maza ko onata be ko deme ba masika soro jona kata nunu mbo bulula ay wa ko deme ko ni nyine na ka kule ka bo ka kuna funi nchi ne ga juru sirafe ani jaufe ka jira ka fo ko sandugu ko obe jatige wale tigila amaw ka buluka ko kufana kunte kuna funi balolende ko otechi
ko kuma kɔni kun ye kalo ye ko santé santé terroriste ka bolo kan ko min ye bandi armée ye k'olu ka nin baara de y'a to kunnafoni cɛjugu fana ye dugu minɛ a ye bɛɛ b'u dabolo la bandi maramafɛntigiw k'olu bɛ ka terroriste ko in de ta k'o kɛ i k'a dɔn dalaminɛkala ye o fana b'u ka tiɲɛni kɛ o dibi la a bɛɛ bɛ da terroriste k'a sɔrɔ bandiw don bandi minnu ni u ni terroriste tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la o kumana ko fɛn min ye nin ko ye sa ko fɛn min y'an ka wolomasi tabaw ye ani lakana tigilamaw olu ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na i k'a dɔn nin yɔrɔ ninnu maaw bɛ se ka kisi k'u bolofɛnw kisi ko maa n'i ma to sa nka fɛn min ye k'a dɔn bolofɛn caman ko o kɔni tiɲɛna ayiwa fɛn min ye o ko ninnu ye ko Mamani Ture ka fɔ la ko nin kɛra i k'a dɔn k'a fɔ fanga so ani waa ni ɲɔgɔn cɛ o ye san masurunyaw la an ye nin sama ka bɔ Noël horizon kɔnɔ u ka bidon boli dɔ jan ye ala ka ko ɲɛ nɔgɔya o kumana an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka an ka faamaw ni ka u se a dɔ la kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye dabali ban kuma ye min ni Adama Jabate kɛmɛ k'a fasiri an yɛrɛ kɔrɔ yan Bagineda dugu min n'u k'a ma ko Sebela ko le chef de village refuse l'enterrement de la dépouille d'une femme wallahi dugutigi k'a y'i ban ko muso dɔ bɛ ko su ti don a ka kaburu dɔw la a ka sabu kɛ mun ye ayiwa sabu de bɛna ɲɛji an k'o ɲɛɲini kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ Adama Jabate a ko nin ye dabali banko ye nin ye kamana gan ye wa ko minnu n'a bi kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko a dɔw bɛ ka bon mɔgɔw hakili ma i k'a dɔn ko nin ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ la o dugu min n'o k'a ma ko Sebela Sebela bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Baginda yɛrɛmarakafo i k'a dɔn o kɔnɔ o kumana ko min bɛ tali kɛ nin ye musolaka dɔ ye min ni a to a ye ko Madame Keita Demo Tera i k'a dɔn Madame Keita Demo Tera ko ala ye aminji dɔgɔya ka bɛn karidon ma k'a dugu jɛ ntɛnɛn na matiri ka fɔ la ko ka bɛndɛnɛn tɛmɛnen yɛrɛ ma octobre kalo tile 11 san 2021 i k'a dɔn k'a kun fɔra k'a fɔ ko ni maa ko fɔlen k'a ka suturaliw bɛna kɛ Sebela kaburu don o la nka ko mun de kɛra matiri y'i kanto k'a fɔ k'olu ye kibaruyaw le k'a lasɔrɔ k'a fɔ nin muso la ko fɔlen n'o bɛ tali kɛ Pakasi Keita ale yɛrɛ y'i k'a dɔn k'a fɔ foro garidila ye n'o ye foro yɛrɛ y'i k'a dɔn k'a fɔ foro dɔ kalifa bɛ a la ale ka baara bɛnbɛn ni ko o lakɔlɔsi o kumana k'a furumuso kɔni daɲɛna ni ka bɛn karidon ma k'a dugu jɛ ntɛnɛn na i k'a dɔn dugu min n'o ye Sebela ye min bɛ Baginda commune yɛrɛ ale yɛrɛ kɔnɔ o kumana k'a kun fɔra k'a fɔ muso kofɔlen furu ka suturaliw ko a bi kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sebela i k'a dɔn ntɛnɛn don yɛrɛ sɔgɔmada yan fan fɛ nɛgɛ ɲɛ 10 waati o kuma k'u taalen kɔ kaburu don ni k'o sen kabini banni kɔni kɛra ci fɔra dugutigi ye o k'a don gɛlɛya kuma don a la nka ko kaburu sennen k'a ban bɛɛ sigilen don ni ka makɔnɔnin kɛ nɛgɛ ɲɛ 10 k'o bɛna se waati min na kɔrɔmɔrɔ yanni o cɛ nɛgɛ ɲɛ 9 sɔgɔmada joona fɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ dugutigi kɔni ye ci bila ka na k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ su in na k'a ti don o kuma na Sebela kaburu don o la Jamayiri Samake ale de ye i k'a dɔn nin sigida in dugutigi ye ko bɛɛ lajɛlen ganna i kamana na kaburu senna ka ban dugutigi ko suguru fana ti don wa kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen o kuma ko nin ko in ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye Pakasi Keita ye ale min ye banbaatɔ yɛrɛ furucɛ ye kɔrɔmɔrɔ k'a kɔni gamana ganna a jɔrɔ la o kumana a n'a sigiɲɔgɔn tɔw o ko bɛɛ dabali banna kuma i k'a dɔn k'a fɔ a ko bila dagirinda la k'o wulila ne ka o kunsi dugu wɛrɛ la dugu min ni o ye u masurunya dugu ye n'o ye Kɔkun ye i k'a dɔn k'u selen kɔ Kɔkun k'u ye kunnafoniya di k'a dɔn Kɔkun dugutigi ma o Kɔkun dugutigi kɔni k'ale ma ko ni k'a dɔn k'a fɔ munumunu lajɛ a y'a yira k'a fɔ ko kaburu dɔ ye bɛɛ lajɛlen jɛma yɔrɔ ye o kumana ko su kofɔlen k'u ka a ladon yen nɔ o kuma ko dugutigi i k'a dɔn n'o bɛ tali kɛ Sebela dugutigi la Jamayiri Samake kɔrɔmɔrɔ o kumana ko a kɔni ma sɔn su kofɔlen ka don Sebela nka ko su in k'a taara don i k'a dɔn k'a fɔ min ye a ka ɲini Kɔkunkaw fɛ yen nɛgɛ ɲɛ 10 ko ni o kun ye suturali ye ko suturali kɔni taara yɛrɛ sɔrɔ fɔ nɛgɛ ɲɛ 12 waati nka kunnafoniya ka fɔ la k'u ka ɲinini bolila mun kan o de ye dugutigi min n'o ye Jamayiri Samake kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko a kɔni ni i k'a dɔn dugutigi n k'a fɔ bamatɔ min filɛ n'o bɛ tali kɛ musolaka in na k'o cɛ k'o ye foro dɔ gardien ye o kuma ko kunnafoniya wɛrɛw ye a jira u la k'a fɔ waati min n'a bɛ foro in garder i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ forotigi ka yɔrɔ la ko dugu dɔ i k'a dɔn dugu in kɔnɔna na ko maa dɔw de taara i k'a dɔn ka réalisation dɔw kɛ n'o ye ka taa sow jɔ forotigi in ka yɔrɔ la ale fana ye forotigi ne ka o la kunnafoni k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ foro kɔnɔna i ka foro fo n'a sɔrɔ i kɛn bɛ k'a feere dɔ ma n'o tɛ baara dɔw kɔni bɛ
bɛ ka kɛ a kɔnɔ ko forotigi fana wulila ni ka na ɲinini kɛ ka ɲininkali kɛ ka dugu bɛɛ ɲininka sebela n'a lamɛnni bɛɛ ko maa si ma sɔrɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ o kuma k'a fɔ k'ale ta yɔrɔ in ye ko min bɛ tali kɛ forotigi la a fana wulila ni ka se kiiritigilamaw fɛ yen n'o ye gendarmew ye vraiment réalisation minnu bɛ yen n'o ye baara minnu bɛ yen ni ka taa i k'a dɔn kuma na a bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ yen k'a ka foro bila a yɛrɛ sagoya o la jaa ko ŋunuŋunuka dɔw ye a yira k'a fɔ ko dugutigi ni dɔw de kun jɛra ni ka i k'a dɔn o foro ni kɔ i k'a dɔn k'o feere o kuma na u ma jɔ a la tiɲɛ don nka kun min na Pakasi Keyita ye a ka patron la kunnafoni k'a fɔ ko y'a fɔ ma la min bɛ tali kɛ dɔ kɔni ye yɔrɔ jɔ kɔrɔ ko kuru de bɛ dugutigi ni Pakasi ni ɲɔgɔn cɛ wa ko ɲininkali gɛlɛn n'o de don o y'a kungo ye wa ale bɛ taa ka dugukolo in to yen dugutigiya don nka a ta tɛ dugukolo ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni ne yɛrɛ kun ye Pakasi ye n b'a ɲini forotigi fɛ n bɛ muso sutura a ka foro kɔnɔ a kun tɛ se k'a fɔ k'o tɛ kɛ o ni hɛrɛ ya a kɔni kɛra tan dugutigiya fɔra nin ma fɔ dɛ Adama Jabate dingɛ kɔni min sennen don problème ye ko dingɛ sennen ko maa t'a dɔn o de bɛna a yɛrɛ bɛ don a kɔnɔ ayi a kana kɛ ten kana siga o la dingɛ tɛ to yen a lankolon tɛ to dɛ kaburu sennen ka ban waliden mun k'a la walahi dakun b'a ni muso cɛ wa a b'a ni Pakasi cɛ muso kɔni e ka nin lajɛ kɛ demo tira ala mɔgɔ tɛ nin kɛ bɔgɔsu fana dɛ nin tɛ dugutigiya ye dɛ dugawu ka bɔgɔsu ala ka hinɛ a la Samakela ka nin kelen filɛ k'a kɛ Jamayiri Samake nin tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ Jamayiri nin ye yɛrɛ yiri ye ni Jamayiri don a tɛ jama ka kɛnɛ ta k'a b'o k'a sago ye jama bɛɛ bɛ jɛ kɛnɛ ka laban ka kaburu sen k'o ban munna i kun t'a fɔ kabi kaburu ma se tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛra nin tɛ Jamayiri ye kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ waati kɔni kuruna yɛrɛ yiri Samake Adama Samake tiɲɛ na Bamakɔ dugu ka bɔ yan fɔ Segu a bɛ feere mɛ a bɛ feere kɛ dugutigi yɛrɛ bɛ taa foro di maa ma i bɛ taa wali foro feere cogo di ala an t'a lajɛ kɔni gɛn bɛ o ko la o de don n'o tɛ mun wɛrɛ bɛ yen kun wɛrɛ fɔra wa kibaru wɛrɛ foyi ma sɔrɔ fo n'a y'a sɔrɔ dakun kun b'a ni muso cɛ n'o fana kow ka ca fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'olu ma ɲɛ o kuru ti ban koyi fo jɔ don ni maa kɔni ni su kɔni banna ka da o t'a ban pewu ye wa ko saya de ye ban pewu diɲɛ fɛn o fɛn ma k'u la o kan ka dugutigi Jamayiri Samake an ka taa so o kan kan waati yɛrɛ sɛbɛ kuruna kosɛbɛ an bɛ bɛɛ fo an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ka wuli ni Jamayiri tɔgɔ ye bi n'Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko ɲɛ amina yarabi a ka